Niger jamana finitigi ɲɛmɔgɔw ye laɲini kɛ k'u ka sanfɛ pankulu siraw bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ pankulu minnu bɛ jago sira fɛ a datugunen kɔfɛ utu kalo tile 6 ni wulikajɔ hakilina baara minnu tara walasa ka se ka sanfɛ pankulu ka taama siraw bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ u ka jamana kan tɛna se ka Ameriki jamana ka sanfɛ pankulu dɔrɔnw ka baaraw basigi Niger jamana kɔnɔ nin kɛra Ameriki jamana ka finitigi so Pentagon ka laseli ye min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen carila VOA ka kunnafoni dila min bɛ Pentagon kɔnɔ ale fɛ Karla Babb ni kumaɲɔgɔnya minnu bɛɛ lajɛlen kɛra ni VOA ka kunnafoni dila ye Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ laseli min bɛ tali kɛ dan sigili la u ka baara sira dɔw kan kabiri fanga dafiri kɛra Niger jamana kɔnɔ juillet kalo waati sanfɛ pankulu ani ka fara kɛlɛkɛ pankulu dɔrɔnw kan finitigiw tɔgɔ la minnu bɛɛ lajɛlen ye Ameriki jamana finitigiw ta ye n'a tun dagalen don Niger jamana kan ko gɛlɛya donna o baaraw la ni jamana kofɔlen in bɛɛ de Ameriki jamana finitigiw fɛ i n'a fɔ u ka jɔyɔrɔ labanba dɔ kunnafoni di nasiraw fɛ ani ka fara ɲinini hakilina baara lacarilenw kan n'o dɔ bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛli kunnafoni ɲininiw kan walasa ka se ka kɛlɛ min ni u bɛ farafina tilebiyanfan jamanaw kɔnɔna la u ni jɛkulu maramafɛntigi terrorisiw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o kan o y'a to Ameriki jamana ka subahana kɛlɛkɛ pankulu n'a bɛ wele ko drone américain tun kɛlen don sababu ye ka se ka dɛmɛ don ko fɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ États-Unis jamana bolo fo ka taa se hakilina wɛrɛw ma minnu bɛ tali kɛ u ka dagayɔrɔw olu dan sigili la ko wa min bɛ ka se ka gɛlɛya dɔ lase u ma u ka se ka degun minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kɛlɛ ka kɛ ni sanfɛ pankulu dɔrɔni ninnu ka wulikajɔ tani ka segin baaraw dan sigili ye y'a to nasira wɛrɛw fɛ taabolo wɛrɛw ka se ka sɔrɔ u ka finitigi kuluw fɛ i n'a fɔ Rogio y'a lase cogo min dɔ bɔli sanfɛ pankulu ka sɛgɛsɛgɛli wulikajɔ baaraw la ani ka fara kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenw la sagoni kan ye dɔ bɔ wulikajɔ baara dɔw la dugumasiraw fɛ ka bɔ États-Unis jamana yɔrɔ ani ka fara a dɛmɛbagakulu bɛɛ lajɛlen kan walasa ka se ka jɛkulu maramafɛntigiw n'u bɛ wele nanzaraw ka kan na ko terrorisme kɛlɛ a ye min fara kan a ka fɔ la fɛn min ye jalatigiba min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'a bɛ wele ko General Frank McKenzie ale min tun ye finitigiw ka ɲɛmɔgɔba kɔrɔ ye Ameriki jamana ka dagayɔrɔ la min bɛ wele ko Central Americain Frank McKenzie ale ko nin y'a to dɔ ka se ka bɔ an ka taabolo la walasa an ka se k'an bolo da kunnafoni jɔnjɔn dɔw kan ka sɔrɔ ka an ɲɛsin an ka baara labanw ma n'o ye ka gosili kɛ ka taa juguw fan fɛ o y'a to dekun dɔw sɔrɔla an ka baaraw hakɛ la sɔrɔli kan cogo min na an bɛ se ka nin wulikajɔ ninnu sabati a ye min fara kan a ko fɛnɛ ko Ameriki jamana ka baara ɲɔgɔnya sira min bɛ ani Niger jamana cɛ n'a bɛ wele ko coopération militaire baaraw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ɲɔngirila kabiri fanga dafiri kɛra juillet kalo waati min laseliw kɛra Ameriki jamana ka finitigi so Pentagon fɛ alamisa don k'a fɔ k'u ka wulikajɔ baaraw bɛna lakuraya ko kura finitigi kunda u ka dagayɔrɔ la min bɛ wele ko base 101 n'a filɛ nin ye Niger jamana faaba kɔnɔ Niamey u ka dagayɔrɔ wɛrɛ n'o ye base 201 ye n'ale filɛ nin ye Agadez Sabrina Singh ale min ye Pentagon ka kumalasela ye fɛnɛ ko there is no perceived threat in terms of any threat to U.S. troops. Ko bagabagali sira si tɛ ye ka ɲɛsin o yɔrɔ kofɔlen in ma min bɛ ka bɔ juguw yɔrɔ ka taa Ameriki jamana ka finitigiw ma ani fɛnɛ ko ka fara bagabagali kan wɛrɛw kan min bɛ taa ni karogɛlɛya siraw ye duguma siraw fɛ siraw de don dɔrɔn walasa an ka se k'an ka labɛnw sabati États-Unis jamana ka finitigi min bɛ Niger jamana kan hakɛ o ye mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 100 ye i n'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw y'a lase cogo min na nka k'a bɛ ɲini ka se mɔgɔ 100 caman ɲɔgɔn na ko minnu bɛɛ lajɛlen na seginna ka bɔ ye kabiri fanga dafiri kɛra ko a dɔw ta kun ye kɛnɛyako ye dɔw fɛnɛ bɛ tali kɛ u ka baaraw yɛrɛ ɲɛbila siraw kan n'o bɛ tali kɛ u ka ɲɔgɔn falenfalenw na u ka baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ nin tun ye VOA ka kunnafoni dila Ameriki jamana ka finitigi so Pentagon kɔnɔ Karla Babb ka laseliw ye min ba yɛlɛmana k'a lase aw ma VOA banbara tɔgɔ la Mariam Tarawele fɛ